Centre de formation professionnelle Kaja Sanogo, CFP-KSI Seukaufi. Demseni ka dege bola bara la kabina fitini fogata korobaya. Ma koro kulufana dege bola bara la fomni watija. Obela jelemi sega ke CFP-KSI alekona na Segu Dar Salam. Niye kalanso intaga laje. Mamumba feka masonya dege, menuisier dege, plomberie, sanitaire, peinture bâtiment, menuisier métallique ni menuisier bois ko bela jelenke, senata sera bela jeleni bagamara ni jegalamo, ibiseka o bela jelenke centre de formation professionnelle Kaja Sanogo la Seukaufi, Uma Dauma, minye machinisier, agricole, carrelage katafe staff ni décoration ma, nunu bela jelemeke, bayele mali mina olu fana be ubulo kulu kala. Musolakaw jɔyɔrɔ ka bon u ka kalan kɔnɔna na kosɛbɛ sabula npogotigi caman bɛ u y'olu dege nin waati laban ninnu na yaasa u bɛ se k'u boloma yɛlɛma cogo min n'aw b'a fɛ dɔrɔn ka aw den tɔgɔ sɛbɛn kabini u fitinin fo ka taa se u kɔrɔbalen ma a ye boli joona aw ka se Segu Medine min ye Dar Salam yɔrɔ in yɛrɛ man jan kosɛbɛ tɔn artisanal ale la Medine sugu kɛrɛfɛla la walima nɛgɛjuru sira a bɛ se ka 76 03 12 23 walima 66 03 12 23 21 73 67 96 Segu Dar Salam min centre de formation professionnelle Kaja Sanogo CFP-KSI ale bi mata yɔrɔ bɔ siniɲɛsigi o labɛnko ɲuman kama. ESKJ, École de santé Kalajata, Ana Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, ISM Go. Limanau, Doctorate Jango Nyese, bien turcola de la Koi, Fieu, Fuaka Soro, Ie Bana Yini Kadona Kari, Mimi Gasawa Gasagat Bengarika, Adamaleka Yinamayala, ou Kalaka for Mo Faricolola, ou Eratin, Fieu, Fuaka Soro, Ie la Colison Yuma Segere, a Flair Okoro, École de santé Kalajata, Na Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, on veut pas voir Kalabankura. Famille santé bara mayesa, Nimbela de Beke, École de santé na Bolofara Chamala, École de santé Kalajata, on a flecké en Bolojigi, formation de qualité, doctorat Siraka, Mimi Tegalo Kafo, Oka Dimson Gafutna Yelenye, au plat de Lebekala, ni Lakolso Dagabana Nuna, Ugo Bolofaro de Flani, cycle niveau DEF, technicien de santé publique, infirmière obstétricienne, technicien de laboratoire, deuxième cycle, Noye niveau baguier, infirmier d'état, sage-femme, biologie médicale. Formation wara au coffre, aide-soignant, katapara matronica. Nimpele de l'Edesledo, École de santé Kalajata na Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gorela. Aywa, la collection, ani la collection, Aya Sefa Jona, Aka la collection Inzagere, Yoni Jamaka Chaya. Utogole de Clan Onver Kalabanguraya, Hôtel Wasulu Coffre de Joy, Waligele Negatiru Bamba, 76 45 85 40. Non média 20 80 22 20. Kalan kalan ye siniya Yirimajo Atetebugu 759 logements olu maaw bɛ se k'a fɔ ko tare sabula min ye école franco-arabe kalifa ale bɛna dayɛlɛ yen kɔni min ye denmisɛn ye ale bɛ se ka kalan kɛ arabukan na k'a kɛ tubabukan na tɔgɔsɛbɛ sara o tɛ olu fɛ yen kalo o kalo maa minnu bɛ don u ka jardin d'enfant na sa olu bɛ 1000 sara kalo o kalo école fana n'o o ye franco-arabe kalan ye k'a daminɛ première année na sa fo 7e olu fana bɛ kalan kɛ ye o sara o ye 1000 ye kalo o kalo denmisɛnninw n'o ye jardin d'enfant ye san kɔnɔna na olu ye 9,000 ye wa min ye maakɔrɔ ninnu fana ye n'o o ye maa minnu bɛ premier cycle kɔnɔna na olu fana ye 9,000 ye école franco-arabe kalifa ale dayɛlɛlen don o don tɔgɔsɛbɛnninw bɛ kɛ yen min ye denmisɛnninw ka kalan kɛko ɲuman arabukan ale ni tubabukan na o école karamɔgɔ jolenw b'u bolo baara taabolo ɲuman kama sa u kɛlen don ka panneau solaire belebelew sigi u ka yɔrɔ la min ye jibo n'o ye château ye o fana bɛ yen yaasa denmisɛnninw ka kalan bɛ se ka nɔgɔya cogo min k'a daminɛ nin waati in na sa maa minnu kɔni bɛ yen n'olu bɛ Yirimajɔ Atetebugu sugu kɛrɛfɛla la n'o o ye 750 logement maaw ye a ye boli joona a ka taa o denw tɔgɔ sɛbɛn sabula tɔgɔ sɛbɛn sara o ye fu ye olu fɛ yen kalo o kalo sa 1000 kɔni i b'o sara i den a ka kalan na
n'a ka di ye kalo saba fana i b'a sara walima i bɛ se k'a bɛɛ lajɛlen sara siɲɛ kelen min ye école franco arabu kalifa ye ale dayɛlɛ kun ye yaasa u ka denmisɛnw u ka siniɲɛsigi u ka diinɛ ko u ka diɲɛ faamuko ɲuman u bɛ se ka kɛ cogo min ni maa min b'a fɛ k'i den tɔgɔ sɛbɛn walima ka ɲininkali kɛ ka faamuyali k'a ko la i bɛ se ka nɛgɛjuru sira ale lajɛ 91 23 73 50 walima 89 44 38 88 école kalifa franco arabu ale nakun ye aw ka denmisɛnw ka siniɲɛsigi o banbali ye diinɛ faamuyako ɲuman min ye ka diɲɛ dayɛlɛ u ye sabula olu fɛ yen kalan ani denmisɛnw o de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛ. Va, oui, j'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, papa, il va aller au Canada, aux États-Unis, au Canada, trop. Eh, Mouna. Eh bien, où est-ce que tu es au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanké? Mais à moi, pourquoi tu dis ça? Ah, il y a EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Complexe scolaire le printemps Ɲamakɔrɔ kurani na ale dayɛlɛla nin waati na denmisɛnnin k'a daminɛ a kalo 4 ale bɛ se ka taa yen o ye u ka crèche ye maternelle ale kɔnɔna na petite section moyenne section ani grande section o bɛ yen fo ka se den san 2 ma o bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ u ka kalanso fana bɛ yen n'o ye premier cycle ye ɲina o b'a daminɛ première année ka taa bila 5e année na min ye kanko ta fanfɛla la français kalan bɛ k'a kɔnɔ anglais kalan ale ni arabu kalan min ye complexe scolaire le printemps ye a dayɛlɛlen no Ɲamakɔrɔ kurani na sugu ale masurunan na denmisɛnw ka kalan tɛmɛnen kɔfɛ maa minnu bɛ yen sa n'olu b'a fɛ ka anglais kalan n'o ye anglais ye i kɛra denmisɛnnin ye o i kɛra maakɔrɔ ye o k'a daminɛ denmisɛnnin minnu bɛ 4e année fondamentale la fo kana se maakɔrɔbaw ma kalo 6 kalan bɛ kɛ olu kunna anglais la yaasa cogo min na u bɛ se ka anglais ale fɔ ka se ka a dɔn lakari o la sa kalo 6 kalan bɛ kɛ o la min ye complexe scolaire le printemps ye denmisɛnnin ncinin olu bɛ taa ye cogo min mɔbaanu olu fana bɛ taa ye cogo min min ye baluku fana ye o fana bɛ se ka taa anglais kalan ye complexe scolaire le printemps Ɲamakɔrɔ kurani na sugu kɛrɛfɛla la n'a b'a fɛ ka taa aw denw tɔgɔ sɛbɛn a y'aw boli joona walima aw ka nɛgɛjuru sira ale kɔngɔ 76 74 88 82 walima 76 33 84 72 complexe scolaire le printemps ale nakun ye yaasa min ye denbaw ye olu ka ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nɔgɔya maakɔrɔw fana ka se ka anglais kalan min ye siniɲɛsigi ye ka o sinsin. Ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye société énergie du Mali ale bɛna mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen na don n'a nataw la ni fɛɛrɛ kura min filɛ nin ye a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bɛna kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bɛna code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu ninnu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la EDM SA ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa n ka agence dɔ la kelen na. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de. O kɔni kuma t'a la sa
E ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali warici sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka ngalon bɔnda an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye sibiri ye novembre kalo tile 9 san 2024 aw minnu sɔgɔlen don jani na nin waati na an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa ko aw ni ɲankuma an ka tilega in na sara belebeleba o bɛna tali kɛ dungo juguya ni yuruguyurugu ale kɛlɛli min bɛ an ka jamana kɔnɔ an bɛ taa keɲɛbakaw fɛ jalafara commune kɔnɔna na min ye yen maire ye Seydou Sako ale kɔni ye i bolo fa k'a to école ta in na yaasa denmisɛnw bɛ se ka nisɔndiya cogo min kalasa fana kunungo kalanta o kɔni tɛmɛnen kɔfɛ sa CAS maaw u ye école den minɛnw di BJ ale ye maa 5 minɛ Bamakɔ yan waleya mun cɛ ka jugu kosɛbɛ Ghana ministre de la sécurité ale bɛ taamana an fɛ yan nin waati in na an y'a yira o la sa fana ka fɔ farikolo ɲɛnajɛ ale bankun ka fala ye Aigle ka lisi bɔra min ye yani championnat ka daminɛ Stade Malien Real Joliba ale ni Bakarijan olu bɛna tulon damadɔni kɛ sabula Stade ale kan ka bɔ coupe CAF la min ye Joliba ye o kan ka bɔ Ligue des Champions na o kibaruya damadɔ minnu bɛ ka taa fara Aigle ka lisi kan ani wolomasiri tabaw ka wuli ka jɔ fala ye ni y'an na kumaw la kunbaba ye bi tilega in na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn fala ye panneau solaire ko Mali kɔnɔ panneau solaire éclairage public a baaraw bɛ cogo di Mali kan ka mun kɛ sini nɛgɛ kanɲɛ 18 i b'u si an ka maa welelen parce que ni na an bɛna téléphone dayɛlɛ fala ye maliyɛn minnu fana bɛ kɔ kan u fana ka o hakilinaw di parce que kunungo an ye npogotiginin min ka kuma bila kuma in bɔlɔlɔ a y'a minɛ dɛ n t'a dɔn ni n'a jaw bɛnna yɔrɔ la u kɛlen don k'a maamu i ko min kɛra anw fɛ yan i b'a fɔ k'o tɛ fala in nin y'an donkan ye tilegan in na an bɛ taa fa fɛ. Ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi an b'a daminɛ ni fala ye ninnu ka dugu ye n'o ye Keɲeba ye Keɲeba cercle o bɛ Kayi mara la fala ye n'an donna Keɲeba an bɛ taa Jalafara
Jalafara komini ale kalifalen no maa min na nin waati na sa o ye Seru Sako ye. Seru Sako fala ye a fana kalekan ye ko Jalafara bɛ fɛn o fɛn sɔrɔ u k'a nafa sɔrɔ koyi. Sakokɛ ale de ye mairie jɔ ka climatiseur k'a la ka administration baarakɛyɔrɔ k'a la ka tila tuguni ka bureau bɛɛ lajɛlen kɔnɔ minɛnw bɛɛ lajɛlen san ka kɛ a kɔnɔ fala ye. Ni i kɔni bɛ sanu bɔ i b'a tɔnɔ sɔrɔ dɛ. O tɛmɛnen école ta in na fala ye école a y'o clôturer. An tɛ taa ye an yɛrɛ k'a lajɛ ka kuma ka nɔgɔya nka min ye sous-préfet ye n'o ye Mamadu Danbele o fana tun b'a kɛnɛ kan zone d'information maaw ye kibaruya mun sɔrɔ n'an y'o sɔrɔ ka bɔ Jalafarakaw fɛ yen an ka taa ye. École ta ye Jalafara sous-préfet fo ka taa se Jalafara maire ani desi maaw ma olu ye visite kɛ Jalafara premier cycle ani deuxième cycle kɔnɔna na walasa ka jateminɛ kɛ kalan taabolo la cogo min na. O hukumu kɔnɔna na école karamɔgɔw fo ka taa se CSC maaw ma u ye foliba ta k'a ɲɛsin Jalafara commune maire ma Seydou Sako a ka cɛsiri la kɛrɛnkɛrɛnniyala Jalafara premier cycle clôturer ni ka rénover ani a deuxième cycle k'o fana clôturer ni ka rénover ani ka ji d'u ma. Nin bɛɛ lajɛlen kɛra Jalafara mairie fɛ n'ala ɲɛmɔgɔ ye Seydou Sako ye. Nin visite in kɛra ni mercredi donya in na novembre kalo tile 6 san 2024 zone d'information tɔgɔra Fatugu Fofana ale tun bɛ kɛnɛ kan aw ni de an ka jɛ ka Jalafara sous-préfet ale lamɛn jamana ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen tɔgɔya la. Ne ye Mamadu Danbele Jalafara commandant dɔw ko sous-préfet an ka ɲɛmɔgɔw tɔgɔ la jamana ɲɛmɔgɔw ye. Bon école ko filɛ ni mɔgɔ kana école ko minɛ kulonkɛ fɛn kalan yɛrɛ fan bɛɛ y'o ye. Mais diɲɛ yɛrɛ a bɛ kalan de bolo surtout Jalafara ne y'a ye k'a fɔ mairie a kɛlen bɛ ka kalanko minɛ a bolo da la kosɛbɛ a tɛ tulonkɛla la o diyara ne yɛrɛ ye o courage di ne yɛrɛ fana ma ka dɔ fara n yɛrɛ ka cɛsiri kan a ko la n'Ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ an seko n'an dama yira la ka Jalafara école ko taa ɲɛ Jalafara dugu kɔnɔna dɔrɔn tɛ dɛ Jalafara arrondissement bɛɛ de don non ne sewara parce que n y'a sɔrɔ école maître tableau dilanna banw dilannen don vraiment n sewara tous les acteurs sont sur place CGS mɔgɔw fana nana ka na an sɔrɔ yen écoledenw fana an b'a f'u ye u k'u cɛsiri vraiment c'est ce qu'on demande n'Ala sɔnna donc maintenant pour que ka kuma kuncɛ an bɛ dugawu kɛ jamana in ye Ala ka jamana in basigi ko bɛɛ bɛ basigi de kɔnɔna na vraiment Ala ka jamana basigi. École karamɔgɔw fo ka taa se CSC maaw ma u ye i kɔni nisɔndiya yira Jalafara maire ani sous-préfet u kɔni visite in na ani ka Jalafara maire fo Seydou Sako a ka cɛsiri la Jalafara kalan yiriwali la. Kɛfin su sɔgɔlen tɛ ten bi n bɛ CSS ɲɛmɔgɔ y'ale la premier cycle lajɛ n'o mɛn tɔgɔ bɛ yen dalu nimiso wasani parce que k'a la kan ɲɛmɔgɔ minnu bɛ n kun na i bɛ éducation fɛ ni ko monsieur le maire ten ani na dugutigi bon kumandaw min fana nata nka je vraiment la baro taga ɲa ka ɲɛ parce que tilo ni so ni a bɛ ɲɔgɔn ka école so la jan a fana nata presque nata éducation ne kama malo stiya kama parce que a bɛ n kanu ni jan donc sa nakɔntɔn n'o bɛɛ ma kosɛbɛ parce que adamadenw n'i ka baara ɲuman kɛ baara ɲuman sera baara ɲuman le kɛ monsieur le maire n m'a fɔ a ɲɔgɔn maire man na mais lu mɛn tɔgɔ bi vraiment me content la maire la bi na école so image ma fɛlɛ bani ya ko to ni ma fɛlɛ différence bale be ni ɲɔgɔn tɛ donc o kama del an ka content mo je men ke wala fole ko fɛ ala to la école so Gambia alu nya bala effectif men be Gambia ka bon nde kenu sago muta men ben hakilna tala bi vraiment maire kemba façon feeling l'année même la ninga ba tani de l'unité douali ani bi baro men albi ala ka bulo me ato parce que aka Jalafara ko ngoto tale. Donc c'est Chokon Diara, directeur de Jalafara deuxième cycle. Nous avons commencé la leçon qui était sur l'entrepreneuriat, un thème choisi par le gouvernement cette année. Et la leçon a été bien exécutée en présence du maire, du sous-préfet, du chef de village et du CGS. La leçon a été très bien exécutée. L'école de Jalafara était en insécurité totale. L'école n'était pas du tout clôturée. Mais le maire nous a promis qu'il va faire la clôture. Dieu merci,
Aujourd'hui, la cour 1 hectare, elle est très bien clôturée. Les ânes à rentrer ici, partout, c'était le passage des ânes. Aujourd'hui, elle est clôturée et avec une porte. Les enfants se sentent aujourd'hui en sécurité, ainsi que moi-même. Même nos motos se sentent aujourd'hui en sécurité. Parce qu'avec la divagation des ânes, vraiment c'était un problème. L'eau est la vie. Aujourd'hui, nous remercions le maire. Il a amené l'eau dans la cour de l'école. Aujourd'hui, on se plaint de rien. Vraiment, on se plaint de rien. On remercie infiniment les maires et les sous-préfets. Ces gens nous accompagnent dans tous nos actes. Ne sutigi sako bemele ko bokande ne école karamo de Jalafara premier cycle la ni to dia membe na bi maire la na kan mairie l'école solani et sous-préfet o moni to dia menti dinngolu e dunta awa cour kono di parti la cantata parce que retu awa ni danten wonya plein air le moti ni o plein air ibe bulani fanyel ne wonya ni récréation bota ou bien ni midi bota ou bien ni benala donc awa intela kantani mais une fois que rabolu o mani dunta l'école soorono na dron cour beje alors que auparavant cour dunta de donc on dit to diale benna do farta di non la sécurité de la fra école so joni 600 sambi orani sanani demasa o halis ba mesiga kan ka foniye don kalana o dronta bané don kalana o yaka hake o yaka sariya do e kanga do mais ni ya don denga kalan a kolosi le munye de nana école la na bora kaye min ba bolo ou bien ardoisi min ba bolo na bara min ke i ba la je ni eta don min ba don i ba iro la ni den barake na man barake Jalafara commune maire Seydou Sako a yɛrɛ k'a fɔ ale ka hamina tɛ foyi ye walasa Jalafara commune bɛ se ka yiriwa cogo min na. Ne tɔgɔ ye Seydou Sako maire la commune rurale de Jalafara. N sebalenba de bɛ bi initiative min bɛ na o tun ye nin de ye ka kalan ta sobe la kalandenw k'olu bila a sira ɲumanw kan n'i ma yɔrɔ ɲuman labɛn k'a d'u ma u tɛ se ka kalan kɛ parce que kalan ye fɛn min ye f'i ka ko hakili ka sigi dɛ kalan daminɛna a daminɛ wagati la donc vraiment an b'o fɔ an ka autorité ye ko problème si ma sɔrɔ an ka yɔrɔ la inondation ma kɛ yan école ma bin yan hali ni école bin an kɔni an tɛ siri pour que baara ka kɛ m'a ye an ye fɛn fɛn kɛ ka clôture kɛ a bɛɛ la ka denmisɛnninw sécuriser ne kɔni bi n bɛ ala tanu kosɛbɛ commune tɛ foyi ye population y'i ta fɛn min kama i k'i ko kɛ i k'i lɔyɔrɔ kɛ awa n'i tɛ yen don min a bɛ fɔ ko kari tu nana yan kari ye nin kɛ. an bɛ Jalafara maire fo n'o ye Seydou Sako ye a n'a ka conseillers bɛɛ lajɛlen sous-préfet n'u b'a wele ko commandant Mamadu Danbele k'a fana fo ka école karamɔgɔw ni écoledenw bɛɛ lajɛlen fo Jalafara kɔnɔna na Falaye baara wɛrɛw bɛ sen na ni ala sɔnna ma maire kɔni kalikan don k'ale ka commune a dugudenw u kana to kɔ u kana ɲani fɛn o fɛn n'u mago bɛ a la commune bɛ se ka basigi cogo min o ye u ka baara ye école ta don fana min ye monsieur le maire n'o ye Sako ye a n'a ka sous-préfet u ye écolesow fana munumunu salow kɛ k'u ɲɛda écolesow kan ani fana min fɔra n'a jamana ɲɛmɔgɔ y'a fɔ k'o fana sigi sen kan n bɛ dugawu kɛ sa min ye Jalafarakaw ye halisa ala k'u garisigɛ don projet wɛrɛw la ni an bɔra Jalafara an bɛna Kalasakaw fɛ yen i b'a dɔn k'a fɔ ko CAC ale wulilen don k'i jɔ ye second cycle a y'o jɔ ka directeur ka bureau jɔ min ye premier cycle fana directeur k'o fana ka bureau jɔ ka di o ma baaraw bɛ sen na halisa Kalasakaw fɛ yen kununko min ye denmisɛnninw ye donbolo kɛra u ye u ka directeur ye n'o ye u ka école directeur ye n'o ye second cycle directeur ye Saka Kamara ale ye min fɔ an ka o lamɛn Amara Nuhu Keyita ka kuma bara la. Kamara ne ye école solidaire kalansa second cycle directeur ye sɔgɔmada an fɛ yan aliment partenaire ninnu sera an fɛ yan sɔgɔmada in na donc u nana ni matériel didactique dɔw ye donc matériel ninnu ka ca second cycle t'a la français b'a la anglais b'a la maths b'a la physique chimie b'a la bio b'a la donc la boîte b'a la
régliw bɔ la ka ca donc u nana n'o ye an y'o fɛn tila ne bɛ CAC mɔgɔ ninnu ne b'u fo kosɛbɛ u ka baɲumankɛ in na u ye investissement min kɛ yan a fanga ka bon kosɛbɛ donc ne yɛrɛ min ne kɛra a directeur fɔlɔ ye sisan donc o nisɔndiyaba bɛ n na fɔlɔ mais a jɔyɔrɔ fana bɛ n na ka sababu kɛ école nin jɔra cogo min na donc fo baara nin ka ɲɛ ten o jɔyɔrɔ na ko b'an na donc an kɔni an b'u fo u ka ɲuman na toujours u ka an dɛmɛ u ka kɛ an kɛrɛfɛ donc an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'ala sɔnna o bɛ diya an ye kosɛbɛ c'est-à-dire fɔlɔ ekɔliden parce que kalanso in jɔra ekɔlidenw de kama donc ekɔliden ninnu u ka se ka kalan ka niveau sɔrɔ donc école jɔlen bɛ qualité min na o fana niveau qualité ka k'u la o de ka d'an ye o y'an ka laɲini de ye kosɛbɛ o yɛrɛ n jɔrɔkunba de parce que qualité fo qualité nin ka bɔ ni Ala sɔnna ma fɛnɛ qualité n'a bɛ bɔ ni Ala sɔnna ma. D'accord n bɛ foli di partenaires ma u ka waleya la tiɲɛ na waleya n'a diyara n ye a bɛnna an ma c'est-à-dire nin yɛrɛ a bɛɛ belebele bɔ parents ka musakabɔ la parce que n'a fɔra ko mansaw ka nin fɛn nin bɛɛ san ka di denmisɛnninw ma gɛlɛya b'a la dɛ gɛlɛya b'a la donc u nana wari belebele de bɔ denmansaw sen na tan donc k'u fo o waleya la kosɛbɛ donc dan tɛ foli min na donc Ala k'u sara. Ayiwa Kalasa dugutigi Konate a fana tun bɛ kɛnɛ kan ye a ye min fɔ nisɔndiya fɛ an ka o lamɛn. minɛn de ye ko foyi bɛ ma kɛ parce que minɛnko in tɛ tulonkɛ ko de ko ye wari a wari ka ca dɛ an fantan t'a wari sɔrɔ ni mɔgɔ sɔrɔla k'i lɔ la ye i kan k'o fo dɛ hali ni ma ka se ko wɛrɛ la i bɛ foyi d'a tigi ma a bɛnn'a ma k'a diya an ye kosɛbɛ ɔ lakɔliden mansa in fana kuma o ma k'i jija den ninnu kan walahi an bɛ taa ko nɔgɔyalen sɛgɛ n'o tɛ mɔgɔ min ka nin so ɲɔgɔn ye minisiri ka kan ka bɔ nin mais denmisɛnnin minnu ye kalan dɔn i tɛ kɔrɔlɔ a kan e min y'a kɔrɔlɔ ne ma a yɛrɛ redressé o validon dɔ kɔrɔ min somɛ a tɛ kalan minɛ minɛ ko la e tɛna taa ka e den fa den na fili ye ko la ten o tɛ o i ka kan tuma bɛɛ ka kan ka mɛtiri ɲini a ka situation bɛ cogoya min na a b'o f'i ɲɛna ne fana ka kan ka min kɛ i tɛ fili o rɔ mais ne de sigi ten k'a yɛlɛ ekɔli la o don an fɛ yan dɛ an fɛ yan su bɛna ko télé dagbɛ ani téléphone dagbɛ o le ɲɔgɔn ɲa n y'a fɔ i ye ɲinan ne n'a fɔ o ye u y'a baara ka di ne ye kojugu an kalifalen dɔ i ma i y'a mɛn a k'i janto an dɔ hali bi ko daminɛ gansan don a ye kana ɲinɛ an kɔ dɛ mais i tɛ fɛn dɔn a ye ne ko kalama ka tɛmɛ ne kan karankɛla ko dɔn i y'a mɛn ɔ a y'o dogo in i den min y'an bolo a ye bɛna fara an kan ko dɔ b'a dɔn mais a mana dan na i ma a tɛ goya dɛ b'an sɔbɛ t'an yɛrɛ ma mɔgɔ ni sɔbɛ t'i yɛrɛ ma i dɛmɛ ngoma dɔɔnin i k'i sɔbɛ don i yɛrɛ ma. Kalanminan dira denmisɛnnin minnu ma i bɛ mun de fɔ olu ye. denmisɛnnin n b'a f'u ye ne ko denmisɛnya kɛra cogo o cogo la i bɛna ni mɔgɔ hakɛ lajɛ ka ni so lajɛ hali don min kɔnɔ walahi o ko an ka kalan diya don nin so ka yi ɲana gansan ten ko n donna kɔnɔ kalan na. Ayiwa denmisɛnninw fana nisɔndiyara sabula saki kuraw sɔrɔla kaye kuraw sɔrɔla bigi kuraw sɔrɔla lakɛrɛw ka taa se ekɔliso kura yɛrɛ fana ma Falaye an k'u yɛrɛ lamɛn. Ko n'a tɛ ne Keyita. I bɛ kilasi joli la? 8e année.
fɛn cadeau mun dira CAS mɔgɔw ma n'o ye kalantaminɛw ye e y'a sɔrɔ wa? Awɔ ne ye dɔ sɔrɔ a filɛ a jaabi an bɛ kalan kɛ parce que la u y'an laja ni kɔni hali dɔw yɛrɛ kaye b'olu bolo olu tɛ kaye san wɛrɛ a diyara an ye yɛrɛ de a bɛnna ma. aw yɛrɛ ka cɛsiri aw minnu ye ɔkɔlidenw aw yɛrɛ ka cɛsiri kan ka kɛ jumɛn ye sisan ni ka di diinɛ yɛrɛ kɔfɛ? an ka kalan kɛ de k'u yɛrɛ mɔnɛ bɔ parce que la k'u ye kalantaminɛ da an b'an ka kalan kɛ ɲɛna u ka kalan kɛ kalan de bɛ mɔgɔ mɔnɛ bɔ. Ibrahim Sangare mais ne fɛn ma ne la bi CAS mɔgɔ nalen cadeau dɔ d'an ma a cadeau a diyara n ye wa a bɛnna n ma sisan an b'an cɛsiri de ka kalan kɛ pour que an ka se ka mɔni sɔrɔ trimestre wa ani ka examen sɔrɔ an kan ka defu kɛ ɲina. Ni paquet kelen dira ma ani sanbasi paquet kelen ani bigi bleu 2 ani bigi rouge 1. ne b'a fɔ n tɔ ye bɛɛ k'i cɛsiri an ka se ka kalan kɛ pour que ka mɔn ɲuman sɔrɔ ka taa yira an masaw la an masaw fana bɛ se ka nisɔndiya an kɔrɔ ma. Bon an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ko ala ka an to ɲɔgɔn ye. Ayiwa n'an bɔra école ko la an bɛna finitigiw olu ka gun ka nin waati in na. Chef d'état-major ale ko ka bɛɛ lajɛlen kunnafoni k'a yira k'a fɔ ko araba tɛmɛnen wuladafɛla la bamanjawale kɛbaa dɔw kɔni tun taara duurukaw fɛ yen ka taa bin olu ka Bankas ale marabolo kɔnɔna na. Wulikajɔ in kɛlen kɔfɛ sa u bolila ka t'u dogo yɔrɔ min armée ale kɔni y'u nɔbɔ ka taa yen pankuru o kɔni cira o ye mugu ci u la ye minnu fana bolila u tilara k'olu fana ɲini k'olu bɛɛ lajɛlen dɛrɛ. Maa minnu bɛ yen sa n'o olu kɔni ye nin waleya cɛjugu in kɛ armée y'a yira sa k'a fɔ k'u bɛ dugudenw hakilila tigɛ k'a yir'u la k'a fɔ ko nin waati in na kɔni olu na wulikajɔ sabati yaasa dugu ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya cogo min na basigi ni lafiya o bɛ na cogo min na ka kɛ ni jamana wolomasiri tabaw yɛrɛ ka laɲiniba minnu bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ bi baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na. Fala chef d'état-major ale maliyɛn dɔw bɛ yen n'olu bɛ bɔ Rome ani Lazio ka taa se Turin ma n'o ye Turin ye Italikaw fɛ yen olu kɔni nana sefa wari miliyɔn 1,745 775 k'o di wolomasiri tabaw ma sa k'u ka se ka kɛ k'u boloma dɛmɛ. Wari in yɛrɛ musaka dira baro kɛlɛtigi yɛrɛ tɛgɛ ma maa min fɛ sa o ye u ka tɔn ale ka kuma lasela ye o tɛ maa wɛrɛ ye koyi o ye Buyagi Konate ye k'u b'a ɲini maliden bɛɛ lajɛlen fɛ sa bɛɛ ka se ka nin waleya ɲɔgɔnna kɛ yaasa armée ale ka baaraba minnu bɛ sen na olu bɛ se ka timɛ cogo min. Fala ye an y'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna kunun min ye BJ ɲɛmaa ye n'o ye Mamadu Solo Jakite ye ale n'a ka danganba n'o o ye Adama Kita Jalo ye ani BJ baarakɛla tɔw bɛɛ lajɛlen olu ye sɛgɛsɛgɛli kɛ k'u boloda siganama maa 5 kan maa 5 ninnu tun ka baara ye mun ye o ye maa minnu bɛ yen n'olu kan ka taa faso ka baara la sa n'olu bɛ faso ka baara la ka se ka contrôle physique k'o baara kɛ olu nɔ na maa 100 ɲɔgɔnna k'u sera ka olu de kɔni ka ko bayɛlɛma koyi. BJ ale de nana bɔ waleya in kama sa min ye commandant ye n'o ye Mamadu Solo Jakite ale fana y'a ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw bila sa ka wulikajɔ boloda. I b'a dɔn bi faso kɛlen don ka fɛɛrɛ sigi sen kan maanifin n'o bɛ taa baarakɛyɔrɔ la n'o bɛ faso baara la sa olu kɔni bolonɔw de bɛ ta k'a dɔn k'a fɔ n'o y'a sɔrɔ i yɛrɛ bɛna baarakɛyɔrɔ la koyi tigitigi sa ka se k'i bugunatigɛ dɔn ko ninnu sera ka maa 100 o de ta kɛ k'a sɔrɔ o tigiw yɛrɛ ma ye ɲɛna fiyewu. Maa 100 in ka baara bɛɛ lajɛlen kɛra maa mun fɛ sa o ye minisiriso min bɛ yen n'o bɛ kalanko kunna maa 5 bɛ yen o bɛ baara kɛ olu ka direction de ressources humaines na o maa 5 sen yɛrɛ waleya cɛjugu in na kelen o bɔra minisiri min bɛ kiiri tigilamaw olu fɛ yen sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa maa minnu tɔgɔ fɔlen filɛ nin ye ko min ye pôle économique financier k'u bɛna taa n'u ye yen sabula a kɛkun ye n'u kun sera ka waleya ninnu bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ka maa ninnu tɔgɔ don musaka de kun don. Est-ce que mɔgɔ b'a dɔn ne ni mɔgɔ yɛrɛ bɛ yɛrɛ parce que wari de don a wari bɛ na jɔnni fana ye ninnu bila nin na fala ye sɛgɛsɛgɛliw olu bɛ sen na min ye commandant ye n'o ye Mamadu Solo Jakite ye an b'a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo ka Adama Kita fo commandant adjoint BJ baarakɛlaw k'a fɔ k'u ni cɛsiri u ni timinandiya. Fala ye minisiri min bɛ Ganakaw fɛ n'o b'u ka jamana kɔnɔ lakana ko kunna ale bɛ taama la an fɛ yan kunungo a n'an ka minisiri Dawudu ye ɲɔgɔn ye
kumaw ye tali kɛ min na sa Gana ni Mali bolodi ɲɔgɔnma bɛ se ka kɛ cogo min bi basigi ni lafiya ka na Bamanci wale ni ka wale kɛbaaw ka kɛlɛ ka se ka kɛlɛ fo ka se a dan na Gana minisiri ko k'olu ka maa mun b'an fɛ a k'a dara wuli ka bon an fana ta mun b'u fɛ yen a tɛ se ka fɔ fo ka se a dan na nka o tilancɛ e k'o tɛ Ganakaw fɛ yen de an ka ca ye koyi Fala ye Gana kɔrɔbɔrɔka min bɛ fɔ Gana o de bɛ fɔ dugu la donc ko waleya in ko a bɛna na kɛ bolodi ɲɔgɔnma ye wa Gana minisiri ma da o ma koyi a ko Fala ye ko ni Ala sɔnna a ma ko Mali ni Burkina ni Niger n'hali n'u donna fɛn wɛrɛ la min tɛ AES ye olu n'u bɛ baara kɛ sabula jamana minnu don u bɛ dancɛ bɔ jamana minnu don sa u kan k'u bolo di ɲɔgɔn ma farafinna ka kɛlɛya yɛrɛ ɲinini ko ni jamana ninnu y'a tu tigɛ n ko Kwame Nkrumah bɛ yan mun ma Kwame Nkrumah ci a di Modibo terikɛ kun tɛ yan kolongokaw olu ka maire ka danga min k'u minɛna Masina mara la n'o ye Charles Kalambiri ye ale kɔni bilara nin kalo in tile 7 maa kofɔlen nɔfɛ fana maa caman a sera k'a fɔ ko olu fana minɛna waleya in senfɛ min ye maa kofɔlen in ye ale kɔni bugunatigɛ o t'an bolo nin waati in na sabula an b'ale ka ja sɔrɔ an b'a yira bɛɛ lajɛlen na dɔrɔn k'a fɔ ko kolongokaw kɔni fɛ sa ale yɛrɛ kɔni kamalen a kun taara saw wa kelen tɛ koyi Fala ye maa caman de minɛna ale nɔfɛ Usman Alu Jalo n'an bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Bubu Jalo ale kun taara u ka maire o jɔyɔrɔ fa kɛnɛ kan Mali ni Banque mondiale ka lajɛw la lajɛ min bɛ tali kɛ sa musaka ko la min ye Bubu Jalo ye a y'a yira k'a fɔ k'olu ka commune kɔni kɔnɔna na ale yɛrɛ ye maire ye koyi conseil communal do parti far an ka wuli o tɔgɔ la min ye Modibo Sidibe ka parti ye a y'a yira sa k'a fɔ Banque mondiale kɔni nana sa ka na maireu ɲininka baaraba minnu kɛra u ka sigidaw la wulikajɔ minnu bɛ se ka kɛ falen minnu bɛ se ka kɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko mara kama wali hukumu kɔnɔna na Fala ye Banque mondiale kɛlen n'o ka fɛɛrɛ dɔ sigi sa minisiri kɔrɔ n'o o ye Jakite ye ale bɛ o ko kunna nin waati in na an ka jamana kɔnɔ yaasa musaka ninnu ta yɔrɔ ka dɔn fo mairelaka ninnu olu yɛrɛ ka wele ka na kɛnɛ ka Fala ye u kana u dan tigɛ yaasa ko bɛɛ lajɛlen ka ɲɛdɔn Banque mondiale ale y'o baara kɛ bi sɔgɔmada in na de au conseil islamique ka congrès 4nan kun kan ka daminɛ ka taa kun cɛ sini nka baaraw bɛɛ lajɛlen bɔra a ma cɛbɔ 11 olu ma se ka fɔ ka bɛn kɛ baara tacogo la kalata kɛcogo la futinɛ o kun ka wuli a ko la kosɛbɛ yaasa ka se k'o dafa ka sa u ye communiqué kɛ k'a yira k'a fɔ ko conseil ka lajɛ in kɔni ko a bɔra a ma ko n'Ala sɔnna ma don kura min mana na da dɔgɔda o n'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna au conseil islamique a bɛ se cogo min na ka se ka ɲɛmaa kura sɔrɔ kɔngɛrɛba in yɛrɛ fana u bɛ se ka sigi sen kan cogo min na an ka jamana ale kɔnɔna na lujuratɔ minnu bɛ sangaw fɛ yen fauteuil roulant kɔni o dira o mɔgɔ 5 ma yaasa olu bɛ se cogo min na k'u ka taa ni ka segin n'u ka baaraw kɛ min ye direction régionale de l'économie solidaire min bɛ sangaw fɛ yen ale y'o ta k'o di o maa ninnu ma sa yaasa u bɛ se k'u yɛrɛ boloma dɛmɛ n'o ye cogo min Fala ye ko kɛra nisɔndiya ye kosɛbɛ sabula ninnu ye maaw ye ɲinɛ bɛ kɛ minnu kɔ donbolo wɛrɛw kɛr'u ye sa yaasa u bɛ se ka denbaya nena hinɛ cogo min ye muso du ani denbaya ale ka bolofara min fana bɛ yen olu fana ye dɛmɛ kɛ u ye yaasa u bɛ se ka bɔ degun ninnu kɔnɔna na cogo min Tomiyankaw fɛ yen balo kɛko ɲuman n'o o ye sécurité alimentaire ye ale ni baara minnu bɛ kɛ o hukumu kɔnɔna na sa Segukaw ka ADER ale kɔni taara baara kɛ yen baara min b'a to sa fɛɛrɛw ni dabaliw bɛ sigi cogo min na sa baloko ale bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min na Sikasokaw fɛ yen waati yɛlɛma baaraw tun bɛ senna olu fɛ yen jɛrɛ kɛnɛ ka jɛrɛ min kun cɛra kunungo yaasa taa ni bila bɛ se ka dɔn cogo min fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka tigɛ ka waati yɛlɛma ale kɔlɔlɔw kunbɛn jɛkulu minnu nana sa u ye tile 5 de kɛ baara in na marabolo maa caman nana kɛnɛ ka yaasa u bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min waati yɛlɛma kɔlɔlɔ ale ka se ka dɔn Fala ye an ka bi tilegan in na sara bɛɛ la belebele an sera o de ma sisan an bɛ jugew fo ka magistrats fo ka avocats fo ka procureurs fo ka substituts fo maa maa bɛ baara kɛ greffiers tribunal kɔnɔna na cour suprême fara cour tɔw bɛɛ lajɛlen kan ani cour d'appel Fala ye an b'u fo sabula kunnafoni dɔw bɛ yen u y'olu di assise senfɛ kunnafoni dɔw bɛ yen o clé mɔgɔw y'o di Fala ye an yɛrɛ wuli ka jɔ kɛ ka ɲininkali kɛ o clé mɔgɔw ko k'a daminɛ san 2005 ka na se san 2019 ma anw ka jamana kɔnɔ yan n'o ye Mali ye CFA wari miliyari 1,266 o de taara ngulaki maa si t'a dɔn a kɛra cogo di
min ye o kile ɲɛmaa dɔ ye barosigi sen fɛ no o kun ye sa ka se ka maaw la faamuya dungo juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli la Seydina Umaru Jara ale ye nin kuma in bɔ ka bin koyi kuma in binnen maaw yɛrɛ kumaw tara ten caw ko kuma na ko Jarakɛ k'a kɛra cogo di a ko nin tɛ ɲinan sɛbɛn ye koyi k'anw tun ye baara dɔ sigi o kile kɔnɔna na Mali yɛrɛ ka nafolo bɛ don min mun ni mun bɛ kɛ ni Mali jamana nafolo ye o sɛgɛsɛgɛli o y'a to o kile ale ye wuli ka jɔ kɛ sa ka don cakɛdaw kɔnɔna na koyi musaka minnu dunna no olu ma ye ni taafa ma ye u la san 2005 n'an b'a fɔ ma 2005 ka na bila san 2000 ale ni 19 na n'o ye 2019 ye Mali kɔnɔna na ko sefa wari miliyari 1000 266 ko o de tununa sɛgɛsɛgɛliw minnu kɛra o kile fɛ o y'o ye o kile maaw ko fala ye a lamɛn ka ɲɛ dɛ miliyari 1000 ni ko min tununa a tun bɛ se ka hôpitali 264 de jɔ Mali jamana kɔnɔna na hôpital di Mali ɲɔgɔnna a tun bɛ se k'o 264 de don Mali kɔnɔna na min ye dɔgɔtɔrɔso i n'a fɔ jɛmakaw ka dɔgɔtɔrɔso ɲɔgɔnna miliyari 1000 o tun bɛ se ka o ɲɔgɔnna 1767 o de jɔ an ka jamana kɔnɔna na walima siɲɛ 42 min ye an ka Bamako pont sabanan in ye o musaka k'a tun bɛ se k'o jɔ siɲɛ 42 wari min dunna o tile ciden ni ale tun bɛ o tile ɲɛmaa nɔ na a don Seydina Umaru Jara a ko ale bɛ nin kibaruya ninnu di sabula olu ye maaw kalan u ye maaw bila baara la u ka se ka u lasɔmi baaraba minnu bɛ k'an ka jamana kɔnɔ dungo juguya ni yuruguyurugu kan a ko nin waati in na ko sɛbɛn ninnu dɔw fala ye k'u dira kiiri tigilamaw ma dɔw bɛ olu bɛ sɛgɛsɛgɛli la nka caman bɛ yen cour d'appel kɛrɛnkɛrɛnnen min sigira Bamako o dɔw taara o kɛnɛ kan a y'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni ta ye baara ye baara min b'a to ni o ko bɛ se ka sɛgɛsɛgɛli ale ni kiiri min sera ka kɛ a ko min bɛ maaw hakili la nin waati in na n'o kɔni tun bɛ wari yuruguyurugulen in na ko a bɛ fɔ min ma ko affaire Bakari Togola n'o ye Assemblée permanente des chambres d'agriculture APCAM ale kɔni yen sa olu ye sefa wari miliyari 4 u y'o tunu gulaki taafama yala nafama ye a la min ye miliyari 13 wari in yɛrɛ tun bɛ bɛn o de ma nka min ye baaraw ni sɛgɛsɛgɛliw kɛlen u taara sɔrɔ k'a fɔ ko miliyari 9 kɔni fala ye o bɛ ka ɲini o taara waati min kɔnɔna na san 2013 ka na se san 2019 ma ko min ye sɛbɛn wɛrɛ bɛ yen kiiri tigilamaw bɛ k'u sɔnni sigi o kan nin waati in na jamanakuntigi ale ka pankuru min san'a tɔgɔ la ani sɔrɔdasiw ka minɛnw ko kɔnɔna na sa ko min ye maaw ye maa minnu bɛ yen n'olu ye jamanadenw ye n'olu tɛ finitigiw ye olu nɔ minɛlen don finitigilakaw fana nɔ minɛlen don jamana musaka a dunina fo ka taa se sefa wari miliyari 56 ma fala ye sefa la ko o musaka de tununen don ko wa ko olu ye sɛgɛsɛgɛli min kɛ ka kimɛli min kɛ ka kɛɲɛ n'a waati ye n'i ye baara fila in bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan sa pankuru ni sɔrɔdasi minɛnw miliyari 90 o de tununa k'a daminɛ san 2023 ka na se san 2014 ma a ko fana ko dossier wɛrɛ fana bɛ yen a bɛ fɔ min ma sa ko Sitakili maire ka dossier n'o ye Keɲeba ye ko hukumu kɔnɔna na sa ko maire ale n'a dangaw n'o ye Alfuseni Sisogo ye olu kɔni caman tun bɛ na ani entrepreneur ko u ye min kɛ sa o kɔni ye faso nafolo k'o de buruja ka sugubulon sigi sen kan minnu ma taa siraw fɛ ka jɛ ka baaraw k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka jamana nafolo k'ale kumaniya jamanadenw ma ko in kɔnɔna na sefa wari miliyari 2 ani 100 ɲɔgɔnko o de taara koyi o kɛra san 2019 min ye fɛn wɛrɛ minnu bɛ yen ni nin waati na ni tribunal spécial ye o baaraw kɛ ko o fana bɛ tali kɛ Bamakɔ ale yɛrɛ kɔnɔna na dungo juguya minnu fana bɛ yen ko olu kɔni kimɛli u m'olu fara ɲɔgɔn kan nka min ye kuuru ye k'a daminɛ sa juillet kalo tile fɔlɔ ka na se octobre kalo tile 15 ma k'u sera ka nin baara ninnu kɛ o hukumu kɔnɔna na sa dungo juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli yɛrɛ ko a ko kɔni a dangɛnɛmayara yen de koyi sabula procureur min bɛ bi Bamako cour d'appel la n'o ye Amadu n'u b'a wele ko Balobe Gindo ale y'i sinsin min kan o ye k'a fɔ magistrat u k'u jija koyi min ye sariya yɛrɛ kologirin ye u kana maa ɲɛfilɛ min bɛ ni sariya ko ten k'u k'o baara kɛ ko yaasa danaya o ka don marabaw ni maradenw olu ni ɲɔgɔn cɛ ani faso ka cakɛdaw procureur ale ma dan o ma koyi a ko sɛbɛn wɛrɛ fana bɛ yen sɛgɛsɛgɛli minnu kɛra bureau du vérificateur fɛ fala ye k'o fana dungo juguya ni yuruguyurugu fana sen bɛ assise in na
ko bina na to sa yasa maa minnu bɛ n'olu ɲɛ tana ye faso nafolo ye minnu ye bolofilala dun kɛ minnu ye jamana nafolo dun ka kɛ ni assise nationale ka laɲini ye ko u na olu kɔda fiɲɛ na yasa jamana wagande ale bɛ se ka ninakili cogo min k'i bolo fila fa k'a dun ten ka taa ten kudayi ko o tɛ se ka ɲɛ jamana tɛ yiriwa o ko kan u y'a yira k'a fɔ ko jɛyabaliya fala ye o de kɛlen don ka dunko juguya ni yuruguyurugu ɲɔ ɲɛ kosɛbɛ anw fɛ yan banque mondiale ale ye jateminɛ kɛ a ko miliyari 1,000 ka se miliyari 200 ma dollar wari la ko o de kɔni bɛ tunu diɲɛ kɔnɔ san o san dunko juguya ani yuruguyurugu la ko wa ko a sugu bɛɛ b'a la koyi ko maa sugu bɛɛ bɛ dunko juguya ni yuruguyurugu la nafolo min n'an bɛ fɛ k'o ɲini k'o mara jɛlenya kɔnɔna na ko don o don maanifinw taabolo n'u kɛcogo n'u sigicogo ko yɛrɛ sigilen don dunko juguya ni yuruguyurugu kan faso cakɛdabaw baarakɛyɔrɔba minnu bɛ yen kɛnyɛrɛye tigilamaw sugulamaw feere kɛra cogo o cogo k'i b'a ye k'u bɛ maaw dunko juguya ta ka ɲɛsin maaw ma min ye sɔrɔ jateminɛbaaba ye an ka jamana kɔnɔ Modibo Mawu Makalu ale ko ko min ye marakɛbaw ye k'olu kan ka kunnafoni jɛlenw di san kɔnɔ musaka min bɛ dun bɛɛ ka bɔ a kalama calatigɛ jɛkulu n'olu ye institution ye olu ka hakɛw maa minnu bɛ yen n'olu bɛ wari la wari bɛ di maa minnu ma jamana tɔgɔ la olu ka hakɛw dunko juguya ni yuruguyurugu ko a tɛ se ka kɛlɛ k'a sɔrɔ gouvernement yɛrɛ porolen don kibaruyaw kan kibaruya minnu b'a to maaw b'a dɔn k'a fɔ nin o de dira ninnu ma u ka baara kɛ ni a ye ko bɛɛ da fana tɛ se ka don a la sabula min ye a bɔlɔngɔlɔ kumaw o tɛ foyi bɔ a la fɛɛrɛw ni dabali min kan ka sigi ale bolo n'o ye Modibo Mawu Makalu ye faso ka cakɛdaw u ka di maa ma maa minnu ye maa laadiriw ye maa minnu tilennen don minnu bɛ sɔn kimɛli ka kɛ musakako la wa min ye mara kɛcogo ɲuman fana ye jamana ka cakɛdaw la u ka sigi sen kan min ye sɛgɛsɛgɛli ye k'o fana ka bila sen kan a ko nin bɛɛ la ko fo ka maaw yɛrɛ la kunnafoni koyi i bɛ kɛnyɛrɛye la o i bɛ faso ta la o i ye kunnafonidilaw ye o i ye fasoden gansan ye o ko dunko juguya ni yuruguyurugu kan ka ɲɛfɔ bɛɛ ye a kɛlɛli fo k'a kɛlɛ ka ɲɛ ko fura ɲuman fosi to o la kibaruya sanumanw dili mɔgɔw ma a ka dɔn k'a fɔ ni nin bɛ taa k'aw ka dugu la jamana ye nin de di aw yɛrɛ ta ye jumɛn ye k'o ka bɔ dibi la k'o la ko min ye maaw ye u bɛ siran ka wari dun kɔmasegi ni mɛrilakaw kan k'o kɛ san musaka la o fana ka kɛ jɛlenya kan min ye maaw ye a ko i ye dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛ yɔrɔ ko b'a sɔrɔ faso yɛrɛ ye dɔ bɔ a yɛrɛ ka wari dunko jugubaw la wari tacogo jugubaw min ye nafolo bɛ bɔ ten taa fan ni nafa tɛ ye a la musaka min kan ka don min na o tɛ t'o da fɛ a bɛ fɔ ko nin labɛnna budget kɔnɔ ko ka kɛ ka min kɛ o tɛ taa o la n'o ye jɔlikow ye n'o ye marakow ye n'o ye sigiyɔrɔw labɛnnikow ye ko musaka bɛɛ lajɛlen bɛ ɲami ko bɛ se ka ɲɛdɔn cogo di Modibo Mawu Makalu ko fɛɛrɛ min bɛ yen maa o maa n'i bilara nafolo kunna kimɛli o ka ta ka tugu i kɔ a ko fana ko min ye ko la girimanba yɛrɛ ye ko fo ka fɛɛrɛ sigi sen kan fɛɛrɛ min b'a to kunbɛli bɛ se ka kɛ ka kow woloma ka bɔ ɲɔgɔn na yaasa degun min bɛ jamana yɛrɛ kɔnɔ dunko juguya ni yuruguyurugu ko la a ko ka se ka dankɛnɛmaya bɛɛ lajɛlen ye marakɛlaw u k'a dɔn k'a fɔ ko faso nafolo t'u ta ye maa mun bɛ bila a kunna olu fana k'a dɔn k'a fɔ k'u ta tɛ min ye sɔrɔw kɛcogow ye a ka dɔn bɛɛ lajɛlen ye baara yɛrɛ bɛ kɛ cogo min na sanuya ni tilennenya ni laadiriya la maaw ko k'u taabolo ye maanifin ka ni i ja gɛlɛya faso nafolo la k'a ta ka kumaniya jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma fonctionnaires olu fana ka jateminɛ fala ye nin ye tiɲɛ ye dɛ fonctionnaire forobatigi fonctionnaire mobilitigi fonctionnaire izinitigi fala ye o fila o ti ɲɛ dɛ fonctionnaire ONG b'e bolo fondation b'e bolo o fana o kuma ka ca sa dɛ e ka sɔrɔ da dɔɔni jago bolominɛ wɛrɛ t'e bolo ni min tɛ fa tiɲɛ dɔɔnin don fɛn bɛɛ dɔɔnin k'e ka bɔ suko ni dugusajɛ k'e ka kɛ bana ye k'o ka gɛlɛ min ye Modibo Mawu Makalu ye a ko degunba min yɛrɛ bɛ Mali dunko juguya ni yuruguyurugu la k'o y'an ka somaya kow ye an ka jamana yɛrɛ sigicogo min ye yafa ka teli ka kɛ maaw ma kojugu ko hali ni kiiri kɛra k'i b'a ye ko bere ni bɛ ta ka ci dɔ kun ɲɛna wolomaw ko olu fana bɛ ye ko ninnu na kuma caman sɔrɔ min bɛ jamana bolo maa dɔw b'o ta k'o kumaniya maa si tɛ se ka f'o la ko o jamana bɛ yiriwa cogo di ko bi jamana o jamana la maa o maa bɛ yen n'i bolo bɛ don wari la a bɛ f'i ye hakɛ dɔ y'i ta ye n'i ye baara kɛ ka ɲɛ o y'i ta ye min bɛ se ka fara i sara kan o dɔnnen don k'o bɛɛ bɛ jate minɛ de san kɔnɔ san daminɛ ani san fɛ k'o de la fala ye
a bɛ ɲini ministre fɛ a bɛ ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ san o san sɔrɔ min b'u bolo ka bɔ k'a danganamaya dɛ o la ni min farala kan a bɛ dɔn k'a fɔ k'u ma dunko juguya ani yurugu kɛ ko nka ko nin bɛɛ la ko fɔ an yɛrɛ fana k'an taabolo falen anw yɛrɛ malidenw an taabolo an'an kɛcogo k'o fana ka gɛlɛ kosɛbɛ Modibo Mahawa Magali ko denmisɛn minnu b'an bolo an kana ɲinɛ olu kɔ u dɔw bolo don cogo fanga ko la min ye wulikajɔ minnu bɛ se ka kɛ yaasa dugu yɛrɛ kɔnɔna na baara min bɛ sigi sen kan min ye jamana yɛrɛ nafolo a bɛ se ka lakana cogo min k'an kana ɲinɛ ka denmisɛnninw k'olu sen don o la sabula olu de sini maakɔrɔw ye faso ta ka ɲɛfɔ u ye min ye kalan ye ka ko u kunna min b'a to u b'a dɔn k'a fɔ ko dunko juguya ni yuruguyurugu k'a ti bɛn kabini den fitinin maaw ko ko bɔgɔkɛnɛ don n'i y'a mɔ cogo min a bɛ ja o cogo la wa min ye baaraw o b'o tɔ bɛɛ lajɛlen gɛlɛya dunko juguya ni yuruguyurugu sɛbɛn in kɔnɔna fala ye musaka minnu bɛ don an ka jamana kɔnɔ ani minnu bɛ bɔ kɔkan jamanaw kɔnɔ ani jamana yɛrɛ bɛ baara kɛ ni minnu ye k'olu fana ta cogo ani olu kɛ cogo k'o fana ye majɛba ye Ali Tunkara ale ye dɔɔni f'a ye a ko bi ko n'i y'a ye k'a fɔ ko an ka jamana yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko an tɛ se ka taa ɲɛ cogo si la ko a dɔ bɛ min na wa ko dunko juguya ni yuruguyurugu bɛ bɛɛ lajɛlen taabolo de la bi maaw k'u yɛrɛ ni yɛrɛ tɛ sira sariya ɲɛ koyi wa fana ko sariya fana ka berew man girin min ye an ka jamana kɔnɔna ye lakana jamana fantan ani naani fɛ k'an kan ka o sinsin ka kalan sinsin ka se ka basigi ni lafiya la na ko yɔrɔ o yɔrɔ la basigibaliya bɛ yen maaw tɛna n'u ka musaka ye ka don maaninfinw yɛrɛ t'a dɔn yɔrɔ min na k'a fɔ ko jamana ta ye mun ye jamana ka nin ye nin ye n'olu ye sɔrɔdasi ɲɛmaaw ye n'olu bɛ fanga kunna olu kan ka na ni ɲɛda kura ye dunko juguya ni yuruguyurugu bɛ se ka kɛlɛ cogo min na malidenw bɛ se ka bɔ a la cogo min sabula ko danayaba min bɛ olu kan o b'a se k'a to bi maaw ni bɛ siran jamana nafolo ɲɛ k'u yɛrɛ ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan u ye laɲini minnu kɛ k'u ka bɛɛ lajɛlen damakɛnya la dɛ fala ye maa kana bɔ maa la ɲɛwoloma kana kɛ a ko la professeur Tunkara ko fo waati laban in na ko min ye an ka jamana ye ko dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛ kuma na fɔ a bɛ maraba yaasa dɔn nɔn tɛ ko zonw dɔɔni suyɛnikɛlaw dɔɔni minnu bɛ wuli ka taa kow kɛ k'u dɔnnen don ko wa fana ko jamana k'a dɔn k'a fɔ nin waati in na maa minnu bɛ faso kunna n'o o ye sɔrɔdasi ɲɛmaaw ye u k'a dɔn k'a fɔ ko jamanadenw jigiba b'u kan dɛ jigi b'u kan mun na sabula u tɛna mɔ bɔ mɔ la ko sariya yɛrɛ ko cogo min fiɲɛ bere k'olu bɛ se k'a kɛ yaasa jamanadenw ka lafiya nka ale ko fɔ an ka maaw kalan an ka adamadenya kɛcogo la an ka maaw kalan an ka maanifinya kɛcogo la an ka maaw kalan an yɛrɛ kɛcogo la an ka danbew la an ka jamana kɛcogo la yaasa min ye fala ye an bɛ se ka bɔ nin degun ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na cogo min ye ale ka laɲini na a ko bi mara bɛ cogo min maaw sirannen don cogo min bɛɛ bɛ ka i yɛrɛ minɛ cogo min k'o ye fɛn caman sigi kuma ye sen kan yaasa jamana nafolo a ka se ka don a da fɛ ko nka k'o tɛ taa fiyewu fo jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ka sɔn ne fala ye ko an y'an pan k'an turu cogo o cogo ni ɲɛmaaw tɛ dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli la k'a tɛ taa ɲɛ ko nka ko tribunal spécial min kɛra kɔsa in na k'o ye misali ye n'o ɲɔgɔnna fila sera ka kɛ ka se ka maaw ɲangi o la k'a se a dan na bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ min kɛra i ka sɔrɔw u bɛɛ lajɛlen bɛ fɛsɛfɛsɛ kiiritigɛla dɔw ko sariya kura minnu sigira sen kan code pénal ni code procédure pénale minnu sigilen filɛ sen kan nin ye fala ye ko nin bɛna na ni yɛlɛmaba de ye wa k'an kana bila an kunna ko kow banna dɛ fala ye yɔrɔ fɔlɔ an ka sariya la fa neni ni ba neni ni fɛn kun ti neni tun ti ten bala ten k'a donna a la dɛ wa a kaso ka jugu dɛ fala ye a kaso a ka jugu an bɛ taa fan fɛ ka sɔrɔ ka na an ka kibaruya labanw di ka kan bɛɛ da ɲɔgɔn ye. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn
ni sama mɔnɛ ye o de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta. Awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. Fala ye n'an segira ka na Bamako an bɛ t'i ka maaw fɛ yen énergie u ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko min ye énergie di Mali ye ko ayiwa bon ni kɔni an bɛna nin kala fala n'o tɛ perturbation nka an ka communiquer kala énergie ko ka kɛ ni baara min ye n'o o b'u bolo ko min ye u ka réseau ko degun min na don a la ka ɲɛsin courant dicogo ɲuman na mɔgɔw ma baara minnu bɛ sen na sa a kɔni bɛna na ni gɛlɛya ye bi samedi donya in na ani ni a bɛna na kɛ cogo min na sa samedi nɛgɛ kanɲɛ 7 ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 18 ma commune 3nan ni commune 4nan courant ko gɛlɛya bɛna na ye olu fɛ yen min ye nɛgɛ kanɲɛ 9 ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 13 ma Sabalibugu kura Dugukura kɔrɔ ka taa se Jalakɔrɔ bugu ma olu bɛ degun sɔrɔ ka taa se Kɔbala kura ale ni Kɔbala kɔrɔ ani Bagindakaw olu fɛ yen nɛgɛ kanɲɛ 9 ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 15 ma quartier minnu bɛ yen n'o ye Sotiba ye Korofina Sud Korofina Nord Bangoni Nafaji ale ni Fajigila ko olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka degun sɔrɔ bi tile kɔnɔna na min ye énergie a ko courant ko a nali bɛ se ka kɛ ka kɔn o bɛɛ lajɛlen ɲɛ k'u bɛ baara minnu na sa o y'u ka poteau olu dilanni ani poteau caman falenni yaasa funteni u bɛ se k'o kunbɛn cogo min na énergie ko k'a bɛ faamuya ko ɲini kɛ a ka client fɛ ko ani u bɛ hakɛto ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ u ka faamuya ko ɲuman na degun min bɛna na s'u ma bi tile in ale kɔnɔna na n'o o ye samedi ye nin kalo in tile 9 fala ye an ka aigle olu fana ka liste bɔra maa 25 o de kɔni taara gardien 3 b'a la an bɛ se ka min fɔ Kamori ale segira ka na maaw ni kan joueur minnu fana bɛ olu fana segira ka na bɛɛ lajɛlen bɛ labɛn na sa sabula juma nata in o ndulata kan ka kɛ an bɛ min far'o kan sa fala ye o ye k'a fɔ sa nin waati in kɔni na MINUSMA ale kun ka baara min b'an fɛ yan n'o kun ye yɔrɔ min kun dira a ma Bamakɔ yan o baara conseil des ministres la ko k'o fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna nin waati in na sa min ye MINUSMA kɔni ye ale ka baaraw olu banna pewu min ye Mali ale kɔnɔna na yan o fana